shirano da hanan da. Ko jume. Niki daga dimun sa. Ne papi ya, papi. Krisini yɛrɛ ma nɔgɔn sa ne ka bon papi i nɔfɛ. Ah, ko ka tɔn yɛlɛ ni den sa. Lamine wa. N'an papi. Wuli. Lamine wa. K'i sigi an kuma dɔ fɔ. Lamine wa Lamine ko diɲɛ wuli ko de ya. Ɔn t'i sigi ba kɛrɛfɛ. Dawuli. I bolo bɛ kisɛ jɛman ya. Lamine ka na si e fɛ. I bɛ k'i yɛrɛ kɛ dunan in ka ko la dɛ. E tɛ ma la ko ne jigi bɛ sigi tɛ Lamine ko in na. N kɔni b'o de kɛ sigi. Lamine bɛ n kaman woro de sisan n b'a f'i ɲɛna. N ja. Ku b'i nɔ de. Dawuli. Kuba ye. I b'a dɔn n tɛ fɛn o fɛn bɛ papi la. A ɲɛ kun ni ma de. Ne de kɔni dabali ban ne ka bi ta yen nɔ. E ka yɛlɛ ni papi in nɔfɛ. O tuma saraka jumɛn bɔr'i ye bi? A to yɛlɛ ni den. E mɔgɔ min t'a to mɔgɔ k'a dɔn ko den b'e bolo yɛrɛ. Ni fana y'a to so kɔnɔ a bɛ kɛ yirikuru yɛrɛ i na. I fɛnɛ hali ka to ka n'a ko dili mun mankan de bɛ yan. Lamine ba. Christine. Wajalla papi. I se tɛ ka ye sigi. Christine. Lamine. Cɛ dɔw bɛ mɛ sogo de la. I sigi Lamine. K'a jumɛn bɛ? Ça va? I E ni fama. Dɔɔni. Mais i nana mun na ni waliden ye yan? To waliden den o waliden. Tanili. A ko tanti ka merci. Mais waliden ninnu kɛ. Mun y'a kɛ waliden den wa waliden de? Christine, e kɔni b'a dɔn den cɛ de tɛ. Muso ni cɛ ɲɔgɔn cɛ, den cɛ de tɛ. Den bɛɛ de ta ye. N'u sera a minɛcogo la dɔrɔn i b'a mara de. Mais en tout cas, den ka lamɔ cɛ bolo, o de b'a to a bɛ kɛ mɔgɔ ye. Sinon n'a lamɔna aw muso bolo, a tɛ kɛ den ɲɛnɛma ye. Aw ma ne m'a wolo wa? A balo kɔrɔtɔ cɛ de y'a kɛ. A turiki dɔrɔn cɛ de y'a kɛ. E kana n'a fɔ k'i bɛna ne fitini bɔ bi dɛ. Mais hali n'a y'a wolo, an kelen m'a wolo. Wa an bɛɛ de cɛ don. An bɛɛ jɛ tɛ dɛ, anw de y'an ka wolo kɛ. An ka ɲani a y'a kɛ. Donc e b'i ka foli de la wa e bɛ ka. Ni e ta don la min yɛrɛ. Christine, ko ka ɲi fɔlɔ. Awɔ a kɛ. E ka di man di. N'i terimuso diminen de ye tantôt. A bɛ dimi kɛ. E kulonkɛ kuma. Deni b'a den balo ka se fo nin wagati in na tirikitɔrɔkaw sugu bɛɛ kɛra. Christine yɛrɛ ka nin denko in diyara an da la yan nɔ karamɔgɔ ka du kɔnɔ yan. Mais normalement. Ne t'a dogo cɛ ta. Ayi non an ka kulonkɛ yɛrɛ bɛɛ bɔra an yɛrɛ. Kulonkɛ yɛrɛ a bɛ digi ne la dɛ. Mais n'i y'a ta k'a lajɛ den cɛ de ta ye. Barisa den kan ka to cɛ de bolo cɛ k'a lamɔ pour que a bɛ kɛ den sɛbɛlama ye. Mais c'est ça que. O y'a min fɔ an bɛ sigi dɛ. Maa min yɛrɛ bɛ taa kalo tan k'a kun fɛ. Ni baw yɛrɛ tun tɛ nin tun tɛ kɛ foyi ye sisan. Parce que aw tɛ sigi. Donc sisan non a bɛ jɛn na quoi. Jɛnna tɛ o. Min tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ ale. An tɛ ka jɛn i la. Mais vous savez. Hali na ne yɛrɛ kɛra Christine nɔ la sisan ne den tɛ d'e ma. Ne tɛ d'i ma dɛ. Dɔgɔ bɛ ko sa furu la yen. Ni mɔgɔ ma bɔ kana den foyi wolo. Mɔgɔ min tɛ sigi. Mɔgɔ min tɛ sigi. Christine, e nana bɔ dili la de wa e nana ko wɛrɛ la. Alhamdulillah. Kabini o kɛla. Simatigi. Hali ni maa min tɛmɛtɔ y'a fɔ ko an cɛ. A b'a fɔ ko oui oui. Komu? Oui oui. Ale yɛrɛ dalakan bɛɛ ma kɛ oui oui sa. Cɛ n ka cɛ. A fatɔ ko in. Walayi fatɔ hakilimaw bɛ yen dɛ. Ne yɛrɛ min filɛ nin ye. Ne ye fatɔ dɔ ye. Cɛmɔgɔ. C'est à dire mina kabako de f'i ye. N ko fatɔkɛ sigilen tun bɛ gidɔrɔnda la. Mobili fitinin dɔ de tɛmɛna ko fiwu. A ko ye. Ko nin ye fitinin ye ko ne kɔrɔkɛ bɛ dugu wuli dɛ. Sɔɔni dɔrɔn kamiyɔnba tɛmɛna dɔrɔn fiwu. A ko ala ko jaa ba de b'a ko k'a ta tiɲɛ ko a ta tiɲɛ. Aw bɛ ka yɛlɛ fatɔ de la tan. Non i b'a dɔn mɔgɔw bɛ ko dɔw kɛ tuma dɔ la u b'a dama tɛmɛ quoi. U yɛlɛ fatɔw la tuma dɔ la c'est pas trop juste. Est-ce que lakɛrɛ dɔ b'a bolo an bɛna fɛn dɔ expliquer aw ye. Ne bɛ taa ekɔlidenw bila dɛ fo n'a kɛra ale. Comment kɛ? Non lakɛrɛ sɔrɔla ça c'est bien ninnu bɛ se ka bila sen sanfɛ. Voilà. Ninnu bila sen sanfɛ. Voilà. N bɛna exemple dɔw de jira. Awɔ. Pour que k'a jira. Ko c'est à dire kow ye yeta kɛcogo ye hakilina kɛcogo ye quoi. Bon nin sɛbɛnni mun filɛ ne ta. Cɛmɔgɔ ça c'est combien? 6. Nin tɛ 6 ya. Voilà c'est 6 non. Bon an bɛɛ ɲɛ b'a la an bɛɛ b'a dɔn ko 6 de don. Ni ne ko ko nin ye 9 ye sa aw t'a fɔ ko fa bɛ ne na. 9 cogo di? Ne ko 9 don fa b'i la kɛ. Fa kɔni b'i la mais 9. Ok cɛmɔgɔ e ka munumunu k'i jɔ. T'i jɔ yan fɛ sa. Cɛmɔgɔ combien de don?
Ni combien? À quelle année vous avez? Chala comment ça? Tire pour ça. On l'a foutu dans le. Si tu me pour toi. Comment il a talé? Ni combien? Non. Bon, na ayo joya. 6 do. Na ayo joya no. 9 do. O ko da dans la vie, génétique ko na beni ka ko yeto ko do quoi. Ouais. E be je ye chuko mina. Photo ta yete quoi. Beni ga raison ma keto ko do. Wa manga yelu late. E flo, ibaro o era tere. Alhamdulillah. Ajili. Lamini silama. O bu mi ga sira la. Iga sira do wa iga folike ga teme. Lamini. Iga genwa. Korbasite. Jogara ma banyo. Afana ambo. Ankorona ando. Korbasite la. Alhamdulillah. Fusila kana bo flesa. Amba okma imata misana bidi. Karamo abiga togodi. Ere wado ne kumena mission. Karamo. On na mbere for la folo. Basite. Christine tuwe sema. Mega mgore. Mega mgore. Il faut ya fama. Lamine ko jume. Gloria disula. Karamo. Ere kuma do wati la baila. Ne mutara mission do la. Ne mena turu. Bonna na we report do ti anfa. Ibi report la. Mo la folo. Ma eso la ka danga ni wa ube yikumbi andi. Ewa, dili. Ni ko to isa obiga sira la wa. Yafa. Ashira amashi ashira de sokono wa. Wa yafa. Cristiano. Ni Johnny singani. Filani ma, filani ma. Papi, va saluer tonton. Kala ta ro shi si. Mumela. Papi. Karamo aldo mega. Il t'est pas bien John. Laisse ça. Papi. Wow. Papi. C'est-à-dire Christine Ibaro au fond yoro de la kuma kana songi banyo janfa niyo deo aka haramune ese kumane ni tumane janfa sa so ni papi kumewele ko krabo ga papi ito bila oma abi tabagana papi ko chukude tabagana bisika muyapse okea ese na kamune be papi kana na mbla kuma Eja, jabagana sala kaminga jimena folo. Kana to naga kadone ka jena tika kono gonya fore. Mego ka jena tika kono. Wa ibonga jena tika kono. Basi se. Nitesa na depo. Ibi join ibone de la. Iye papi kungolo tieno. Billahi ima ya mawuli kana nefo. Na basi te amana ke tiko. Ala papi bisa ka vin na papi tu papi. Papi memi fie. Iba foni français parce que français mate be mananga mi. Français. Papi tu me sali, ça va? Ni ki jole mako pra. Yere fana karamo esira sa wadere. Basi te. Ame. Ebe ka kuma ni mega kuma. John ta bila mesi. Ouais, Lamini yafa. Karamo ayere ango beto isa. Ne ko cheni musula. Den John te den chamani. Den chamani mo. Cheni muso chelala. Ala afolo. Cheni muso e di muso soro. Ikanga di abarima abaka lam. Ni I denga la dinche. Kano to muso bolo de I yere ko lam. Suno imine ba amana skon chalo no jen la ban cleaner. Foi ta ke ulu ba. Muso ka la man jin ni ko ba ubi din la mo ka tulu kado tulu muni parfum ba la de nere man yoro ko la pefi. O mana de go la wesa ka kala mo ko ni mo be kala mo ndala mana me. Ne to ku da de kala mo ni ngana ka o sa ko. Ibara da o shagala la mi be ibara ne ba ko. Dili bolo de dusula sa. Dili ding me ko. Nin fa ni le kun tore ga bolo ga mi sigan kamu. La me ba se yere balo ko ka nya ko ma te dem. Ani na ko la ko fe karamo. Mena tira wa ka me. Karamo. Kon taf ke bena bota mo ngera. Ni so. Yuru ban ba nya jugu ka amo mi so. Oni beta ni wulu ba nyo fa nyo ngatu. Matu. Wa banata inya na ne makui. Inya be ne kumeka. Dili karamo ko to de jugu fle. Karamo gi ba na nya jugu. La karamo. Ni. Da so ko ni ko gi anya jugu ka. Ni de bal beri banala so. Akadi ko jugu nya. Dagawli. Ligatan la so neptan to so. Nepta so. Di Christine Kelia. Neptani de so ne de ma de ni vin na nyeta nye bien to la. Après ama de gala sa. Ma de gala ni be bien na. De ma de ni visu ni na.
mais yɛrɛ fana sa mais kana dɔrɔn ka taa ni man den ma dege a la ɲɛ t'a la ɲɛ bɛ a fɔ ɲɛna ko ni barokɛ nege b'a la a k'i sɔrɔ i fɛ yen n'a taara jabakɛnɛ k'a bɔ n'ala sɔnna ma an bɛ taa ɲɔgɔn so kɔnɔ n bɛ kirisi bila ka sira d'accord foyi t'a la kan mɛn n bɛ taa papiye so d'accord an ma dege tileba in Kame awa Dili hakɛ to ne mago bɛ la awa Christina mi sɔrɔ da la e bɛ dɔn kɔnɔ da la min ɲɛma ala kama wallahi ne bɛ ka taa yɔrɔ dɔ la ni bi parfum dɔ sɔrɔ parfum wallahi parfum awɔ a parfum tu i delila sa Dili e bɛ deli ka parfum dama don kɛ ayi ne ye kuraw de san olu dama fɔra fɔlɔ yɛrɛ i bɛ se ka taa kan e ka ne kasa sumusumu ta karamɔgɔ ni kasa ka bon ne o de la ni bɔra ni nin ye tan buruburu kasa yɛrɛ de b'i fɛ o de la ne ko i ka parfum dɔ diyan o diyan o bi dɔrɔn sa bi dɔrɔn sɛn wɛrɛ n yɛrɛ bɛ dɔ sa tuma bɛɛ de ye nin ye tan wallahi boy Dili barika b'i la sa duwawu den ni barika den ina ɲɛ ne ma koyi ne bɛ ka taa k'e ne ka bɛn nin kan kan k'a fɔra ko mɔgɔ tɛ i mɔgɔ ɲɔgɔn ka parfum su o tɛ kɛ o e b'a ye tuma bɛɛ e ne b'a wuli ɲɔgɔn na yan i bɛ ne ka nin fiyɛ ba ye dalen de sa dalen dumanba olu de olu kɔni tɛ tiɲɛ ko Dili bɛlɛbɛlɛ Dili kan k'a buru diya ne ka parfum de bɛ fiyɛ la n'a fɔra ko ni maa ko ye mɔgɔ ka parfum fiyɛ k'i b'a tigi haramuya e bamuso e fitini ma e bamuso ye parfum joli fiyɛ la e sera k'o haramuya wa yɔrɔ kuma tiɲɛ de ka di e tiɲɛ tɛ yan ani suni fa tɛ juru fɛ yafa sinon i fitini ni selimafini dɔ i bamuso de bɛ parfum fiyɛ la e bamuso ye k'a bon ta yan yɔrɔ mɔgɔ tɛ hɛrɛ k'e ye yafa sa i bɛ ka parfum fiyɛ la i bɛ tila Dili nin kasa ka di dɛ ni kurukuru ka bilen n ka parfum kana ban ka se yan dɛ ko i bɛ ka taa yɔrɔ n'i sera yen nɔ i b'i den ka nin dɔɔni Dili e suwalen la fɔ ten nin kirisi bɛ ka ne kɔnɔ da la awɔ a bɛ fɔ Dili de ma ko suwalen den u b'a fɔ Dili de ma ko suwalen den e ka fɔ suwalen umu suwalen den a bɛ jigin kɛlɛ kɔnɔ n'a ka suwalen den bon ne bɛna kuma dɔ fɔ a ye sisan ne n'a fɔ a bɛna ne kɛ nkalontigɛla ye ou bien a bɛna fɔ ko ne ye kulonkɛma ye awɔ ne ye kulonkɛma ye mais ne bɛ kɛ n sɛbɛ la kuma dɔ la i ma an ka kɛ san yan quartier jumɛn Sokɔrɔji yan tɛ Sokɔrɔji de yan yɔrɔ ne yan tile y'a degré ka bon tile ka farin trop ka da filon an ma bɔ Mayamugu sisan n ko wulafɛla de bɛ yen an bɔra Mayamugu sisan wulafɛ sumalenni walahi bilahi c'est à dire n bɛ fɛ k'a fɔ aw ye sisan quartier bɛɛ n'a a tile de don quoi Yirimajɔ n'a tile Ɲamakɔrɔ n'a tile Sogonikɔ n'a tile y'a ye sinon hali golf la Kalaban golf su kolen bɛ yen tiɲɛ tɛ Filo Kalaban golf Kɔbakɛ sinon Kɔbakɛ nin ye n ma dɛ n tɛmɛ ninnu lajigi aw bɛna taa mun de kɛra mais an ka ɲɔgɔn lamɛn kɛ cɛmɔgɔ sisan e k'a lajɛ heure min bɛ yen ni Sekɔrɔji tile sumana an bɛ na cɛ mon ami fara kelen ne yɛlɛna dɛ tellement k'i yɛlɛna fo cɛmɔgɔ y'a ka feerelifɛn bila feerelikɛyɔrɔ bila e kama cɛ Filo cɛ i yɛrɛ fɛnɛ cɛ manamanakan fɔ dabila sa non mais c'est trop mais n ka nana olu yɛlɛnnen de sɔrɔ an k'u lajigin de bilayi n'an ko ye ninnu yɛlɛnnen to su tun bɛ k'o la alors que denbaya lui c'est bon la bi cɛ an ka taa so e tun bɛ ka musalakaw a bɛɛ n'ala cɛ fan kun k'u lajigin de ni manamana ko de an bɛ yɔrɔ min na kɔrɔ burusi kɔnɔ k'u min fɛn manamana ko kɔni fila tile tɛ ayi fɛn cɛ an ka taa Allons-y, fais doucement. Ko cɛmɔgɔ fana tɛ feerekɛla ye ne cɛmɔgɔ taalen papi i ba tɛgɛ na est-ce qu'on tɛ taa allons-y mun kɛra tan tɔ i bɛ nin yɛrɛ bana fanga bɛrɛ tɛ mɔgɔ min na i bɛ da ne ka da mun dilanlen tɛ ka ɲa yɛrɛ ne sago ma kɛ o i ɲi fila bɛ kun ka bi kɔnɔ o de kun ka wusa cɛkɔrɔba tɛ dayɛlɛ don dɔɔni o ye t'a to ne k'a dayɛlɛ i perese kun i bɛ ka taa min lui c'est mon ami fara non to ka di cɛ ah ouais cɛ c'est où bien dɛ mais on dirait o ta iron de famille de tun bɛ yan est-ce que Dili ma dɔ reçoit yan mais i b'a dɔn quel qu'en soit alpha an kɔni ka saga wari b'an kun an ka saga wari ah ouais nous on a rien à foutre
Mais c'est bien placé. Quel est il là, ça va. Non, moi, ça va. Moi, ça va. Moi, ça va. Eh, moi, je vais. Eh, elle est yanta, c'est ça. Elle est yanta, c'est ça. Moi, ça attend. Ah, ne vous paniquez pas. Ah. Floni Varantia. Hey! Continue. Low. Mais respect. Tout le respect. Elle est yanta, c'est ça. Elle est yanta, ça. Non, n'est laminé. Amado, I do, a little do. I do. Il pleut, tu as oublié les ballons. Tiens, sortez, Chagné. C'est pas sauvé. J'ai une mission pour vous. Hein? Mission. Wow. Ah ouais. Non, I'm not doing that. Il va remettre cigarette na ko don la mega tentigi. C'est pas ça, mais me faire un petit dos confier à la quoi. Chi. Enquête. Ah. Ouais. Et comme asseyez-vous on a il va comment obéir na sera na entra wala kan jogo pour d'accord quoi. Y a pas de problème. Ouais. Et Flo, comment elle va donner ticket à Racha. Ouais. Toujours même mission est là. Ouais. Donc le ticket pour moi pour elle Racha. Le ticket Kidal, me Tombouctou ou même Kay. Ouais. Ko Racha. Voilà. Bon, me fait pour la mission là c'est ça. Et Ninetia. Non là, akatura tilisiribe. Tiens mon numéro Torana pour que me sogo donc. Wow. Parce que me fait à fou. Bon ni du ma fait à mon fou. Mais observation là de cala. Ouais. Donc n'absolu. Dis-le. Ah ouais. Ah bon? Mais est-ce que vous pouvez m'expliquer un peu? Aïe, I'm going to expliquer you. C'est-à-dire, et Jane Fenroy, ni din Kashila, c'est que Shinko de Val. Et c'est ça. On va affaire. Il veut faire affaire que ni envie. Tu nous donnes, on te donne. Donnant quoi. Sinon, dans cette maison-là, ni d'où on a. Ko bɛɛ b'an tigɛ kɔnɔ. D'accord. C'est pas ça. N'a mun fi, ayi wuli wale don. Na mara bɛ wuli a tɛ wuli. Donc, on fait affaire quoi? Affaire, ouais. On me fait une proposition donc qui est. Nous sommes. Ça c'est pas un problème. Ah, Inch'Allah, mais fleu la mais. Proposition nous aussi ça. À mon fille. Ouais. Et c'est ça. N'a y a problème de soro. Problème bah toi mettre commissariat là. Problème bah toi mettre police. Parce que il va donc. Na sera FNK on y en a bon on y quoi. Voilà. Imaya. Na fora ko par exemple ko c'est-à-dire ko quand il fait nos soins. Donc à zone. Aïe, Emma from Misaliala. Avec un fond Misaliala. Ouais, parce que moi, ni parlons de niveau. Voilà, il problème. Flo c'est fini. Mais ne ti jen moué. Kata mana koke. Aïe. Kabo jigi danega. Ah, demande moi. Il va c'est Flo. Un clingue maud. Avec clingue de trop. Yeah, parce que am fitini ma clingue que go ni fitini ma clingue que dro. Koni croira de que clingue mari. Depuis bakar bekan dendo na faye ngo den serele no ngaka den regle ko fuetala. Okma depuis ni bakar da glande chef lo de gabo. Nebe bom nga den yere samali e lami. Ko bi na faye ngo den serele. Ibi ga sika kuma do nyano. Sino de ku nyimbo de ko de bi ga kuma mfueta ko. Ire bana mana ko la ga fini to ka fini. Wallahi. Ni era baka tawaram nan no le mangasi ira. O fini wala dun te mo ngambulu ni kani mu kala dina fila kani hala figa. Cristiano talawe te du. Atiam atara. Eba ta misa. Yeah. Ana ta ne ga kuma te ban Cristiano beta to jako ya. Ah, abana ne baka tanga chila. Kana ina ngapa le fengo ikune. Dile fui. Do. Ah, Shwalende. Ega ta bai. Ah, ouais.
Voilà, bon, d'accord, je suis d'accord. Ah, bana. C'est conclu. Oui, c'est bon. Ah, bana. Ah, ouais. Laissez mon ami. Ah, ouais. Vous savez, vous êtes des jeunes. Ah, ouais. Je vous conseille, c'est c'est une chance. C'est une chance pour toi. C'est une chance. non, Lili. Alors, nous sommes jeunes comme si nous étions jeunes. Nous vous conseillez, vous pouvez mal voilà, comme nous. Sinon, tonton. Merci beaucoup. Merci. Tu vas le bêter en joke and fry. D'accord. Lamine, elle nous met comme fond. Ne de banga du no de elle nous met comme fond. Dili e kon mené do. Et voilà donc, nous sommes jeunes comme les jeunes tout le monde. Jaguar on vous conseille. Ouais. Vous conseillez toi ça. Nous nous malangola comme na duingo no beta kalama. Ou ye betoro. Ali e dili nous kolokolo daika. Yele torore. Voilà, ne vous conseille nous sera ka dabla ça. Ereti lafia. Du kono den to ti lafia. Hein? Et igote. Et même nous te même moure. Igote Lamine. Nous te même moure fon. Problème ko itala. D'accord. Dili. Donc, les repta reposer. Ah, oui, sur un dos. Ne le veille en dougono de ndo. Mais ne dili mina muke. O bene repu. Te ko ifui. Karamgo kokola, karamgo mina kuma jode no repone ne bisiga mufam. Aga na ne sikle no ga kono. Akoni janye mogo mana neteta. Nine jarabi mana neteta. Dan de dunya la zena ni emana neteta. Zena korbasiti. Ika kenawa kana dimine korosa. E wan yebnelo. Nga kilen makene nyebe na. Yalla. Kogo. Ekara mogo. Ni deso hono kwe. O mani tarani. Shishu wants ile mamenta ga dede. Jota ngai sega wuri. Ala zena edusure kabu. Ha? Muso jemon dusuma ngabunya sa. Ah, yafa. Ya dusuka bo denji me ko mkene na salinya na dum e kanga nkea. Ala fli de enfla be sorosa. Fli de enfla be ne me wela ne sora. Oh, e fere kam mi so joga na surprise ke la e ja sali be fere klaka ne labla sali. Wo afoni yoro de la koni dusu fla bola. Hakili uti nyoanye ble. Ako kera tindi. E mane famu de sa. Ha? Yafa sa. Yafa. Ya famu sai ya ira ne la ko sali de kadi. Ote sa ote e ka yafa dron. Ok, avec la souris. Foni bala ka suni. Yafa sa. Ha? Yafa masa. Zena yafa ma. Nyame sa, nyame. Allo. Ebe mi karamogo. Awa ni famo me fleli gero de la mekla ki wole. Ah, kame. Jume. Ha tigere hui. Iman famne karamogo ne ga appel ta kla ga tige. Padroni. Dili. Mira nunu bana. Wale. Okay. Ere so godon ta. Ma sigi ki mene wole. Ya fama alakam. Aha. Ori la ne ko nganga nyoanyi. Oh, ne refe ngame na nyoanyi e ka dala. Ne ga dala wa. Oh. E bi son yi sigi ne ga dala. Oh. Ne salite min tola na yedu. Wallahi. Yere kasa kadi bire. Ngo nye parfait nga client do be atako uba yora yule chugudi Arabie Saoudite. Aha. Ne ba le ka fleli ka sans salir be parfum ba bla kana dia. Oh nyere dara nin parfum mi ka tiki isma jani ni. Aha. O parota. Ay ne arabu parfum ni mali ben to soro karamo ko bulon nete. Awo. Ni yafa dili parfum. Ibi yafa. Hakili mo goye. Awo. Iya fara me. Idi je kana siganyo kona were kan. Ay. Sayiri bun aramadiya la ali ni ani nemekele. Obe kokola manifu yere be blanyona wati dola. E ka yafa dro. Okay, ni koni enka ngadala bani. Ibe salido itine done. Ay. Wallahi. Itine done. Ay zena depuis domne ekoko e mafurwa. Wallahi nere miris na katako bar la eni neche. Abara mko suge. Ay nameta
Amesi. Awo. Nyame. Awo. Vasite. Yafa jarani. Awo. Nere be sirani ni. Ibi sirani ni. Awo. Vasite. Izena yafara. Awan yafara. Ana sirani ni nyamfege. Ebe tata nge. Awo ne tata. Vasite ne fana be tata. Vasite. Wa. Ai, nte basi ye koi. Ala yɛrɛ ko cɛ ka muso furu fo 4 n'a kɛra ta na 4 ta ɲɔgɔn fɛ kɛ a bɛɛ bɛ bɛn. Ne ko karamɔgɔ bɛ nin de dili karamɔgɔ ni sanpa de bɔra sisan dili sanpa wa ka taa min ne fɛ k'a bɛ ka taa e de fɛ yen o ne fɛ yen wa ii wa ne ka sɛ ninnu fɛnɛ don wagati sera dɛ u mankan tun bɛ karamɔgɔ nana yan han furukɛ min b'a la i nana min d'a ma o yɛrɛ de tun b'a la wa a tun b'a ɲɛjugu de kan ayi ne m'a faamu ne ko karamɔgɔ n ko t'i ka fini changer n ko sinon k'a b'a ɲɛjugu kan dɛ i tɔ k'a tɔ f'i ye sa i ka sɔn ma wuli fɔlɔ i tɔ k'a tɔ f'i ye donc a nana a taara o changer ka na ka na ne jɔlen sɔrɔ yan ko parfum dɔ bɛ ne bolo ko mun fɛ kɔrɔmɔgɔ n tɛ karamɔgɔ siɲɛ fɔlɔ ka ne ka parfum singa koyi ne fana ye parfum kelen ta k'o fiyɛ a kama parce que fini kasa kun ka bon kojugu a ye fini don fo ka fini tiɲɛ donc filanan fana ne y'o d'a ma n k'a ka taa n'o ye n ko n'a sera a seyɔrɔ la n k'a k'o fiyɛ a la n ko ka sɔrɔ ka don e ko k'e ye parfum de d'a ta tɔ ma n ko n ka parfum b'a bolo tɔ kelen filɛ hali m'a bila yɔrɔ dɔ la a filɛ ne nin de a ye nin pere de fiyɛ ne se k'a kasa sumuso ma ne yɛrɛ de nin d'a ma n k'a ka nin fiyɛ kelen b'a bolo yen o kasa fɛnɛ o ye kasa ɲumanni don kasa ka di dili ne ni kasa dɔn ka ban karamɔgɔ to ne ma sa a bɛ du dɔn ne bɛ du dɔn a du dɔn a ma ne de appeli tigɛ sisan k'ale taara filɛli de la karamɔgɔ kun ka teli koyi karamɔgɔ bɛ segin ka na ne sɔrɔ yan ka tila ka ne ka fini sannen don ka t'o tigi fɛ yen n'o a jo tɛ nin na patron ni ma ko ba ne de kun bolo ngere don koyi ne tɛ ayi ma ka to ka nin kan to ka kasa jaga ta mɔgɔ de fɛ ka fini san ye e ɲɛma dɔw ka mɔgɔ de bɛ ka to k'o fini ye ayi patron ni kɛlɛ kɛ ko yɛrɛ de dili ni n tora yan n ka bana bɛɛ bɛ wuli ne y'o de fɛ yen sa n ye ne karamɔgɔ minɛ la ye sa walayi ni n tora yan dɔrɔn n bɛ bɔ ka bin bolo ɲɛ kana bɔ ka bin sɔrɔ kana bɔ ka bin o ɲuman ye mɛ dili n bɛ taa so n'a nana dɔrɔn n bɛ kuma i fɛ k'an bɛn e tɛ hɛrɛ sɔrɔ ne bolo yan ka hɛrɛ sɔrɔ fo ne dili su ne b'a kɛ tɔgɔ dɔrɔn ɲɛna jango yugu nyuma kanyerabo kadawma sasa la solution nana kanyerabo kadawma yugu nana mercalité la ni chamuga ya ite moto basira angana kereko kamuto la basira ya Allah sajaja chamuga kra fama wallahi ya dan mashi ka sirande ya dan mashi kama blata wallahi wallahi che basdila ko ibana duba ko lesigia bele de bole dogola duba ngona wuli bale be plaga jigina dro ni jigi toy kele de kono ko kele kono sta ka jigi kele kono to yeme de munguda ngana kila dobla duguna sa ayano bo sa mita jigi kele kata moto bolla ode kele kono nima ko ka nyante ante boko ka kanu bo ne yo ndo boko ka ko na me ko mi jigi kele kono ka jigi kele fana ta mi jigi kele kono bita ko fe ni ne re meta nga yala la mfana ba fo ngome ta kele kono ko wala jeno wala che ibe yala la kare ngona akadia la ilaha illallah akadia mandi wallahi kabini ala kane dan kan ke demisɛn fo kan kɔrɔbaya kan se ni waati ma kana fɔ n ka mɛn ne ma deli ka kuma dɔw mɛn kulo la o galon de fɔla ne ye bi bon n'i ma sa kɔni i bɛ kuma bɛɛ bɛ duguba in kɔnɔ yan nɔ yala mɔgɔ delila k'a fɔ e ye wa ko tile min filɛ an kunna ko n'i taara mayamugu ni ɛri la k'i b'a sɔrɔ ko tile tɛ yen ko su kolen don ko n'i taara banagabugu la k'i b'a sɔrɔ ko dugu jɛlen don ko n'i taara yirimajɔ k'i b'a sɔrɔ fajiri de selen don maa delila k'o kuma ɲɔgɔn fɔ e wa cɛmɔgɔ maa min ye nin fɛn yɛrɛ est ce que nugu b'a tigi kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ badara adamaden nugu t'a kɔnɔ o bɛ yen fa ayi non ne m'o ye ne yɛrɛ terikɛ dɔ bɛ yen a tɛ jimi a tɛ dumuni kɛ a tɛ foyi ala tɛ bo kɛ badara awɔ adamaden a tɛ jimi a tɛ dumuni kɛ a tɛ bo kɛ a tɛ bo kɛ bon hali a bɛ sarije kuru a la fana ka sarije kuru a la kɔni bala adamaden ka charge ni bɛ moto in na cogo min na dɛ n'i ye karibila k'a kɔnɔ cogo min na a bɛ boli cogo la o fana bɛ yen ka karibila kɛ mɔgɔ kɔnɔ awɔ ka karibila kɛ mɔgɔ kɔnɔ essence ka kɛ mɔgɔ kɔnɔ n'i ma deli an ka taa an bɛ taa sigi an bɛ baro kɛ sisan an bɛ baro kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ nka cɛ a bɛ kuma fo t'a jɛ badara e bɔtɔ e ma foyi min
kafe bi todi e mene yi ba kasa le nda kono wa anyi ngal tia e ma fo mi be yi ba kasa de leve mala e ka ta kele kono ne be ta dal chamo ka ko ka ni mine sa hanere mi jole fini koro ne kalo sheki ndeke nje dumuni ke nje jimi ndo menga hadma dia ke hali boere ne ti boke kuma do bala ete boke ayi o sika kana bira fiyaw ete boke badra ayi ete boke ne te boke fiyaw wala nya fam e kala sheki nya fam badra nya fam e ka ti ka kele kono ne ani ta kala kono o mana kama ko die mina ni ma mi nyina ma ko ne moyede chamo era madani na nyina za era kono ne te dumuni ka ble kuma te ka ta boere ke nyega kono